almamiw ye minnu bɛ fɛn fɔ ta kɛ o tɛ almamiw dɔrɔn ye o ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de silama bɛɛ ala ko ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqta inda allahi an taqulu ma la taf'alun o tɛ almami dɔrɔn ye ala de ko mu'minu mun n'a bɛ fɛn fɔ a tɛ min kɛ a dimi ka bɔ ala fɛ mɔgɔw n'i bɛ fɛn fɔ n'i t'a kɛ e kɛra mɔgɔ senkuli o kana fɛn fɔ i da la i tɛ min kɛ e kɛra aywa wajulikɛla o kana fɛn fɔ i tɛ min kɛ e kɛra alimami a bɛɛ b'o cogo la kana fɛn fɔ i tɛ min kɛ a laɲini ye mun ye n'i ko min ye haramu ye junubu de don i yɛrɛ kɔlɔsa ma mɔgɔ senkulu de e yɛrɛ y'a dɔn ko nin ye haramu de kana o kɛ tuguni i ye wajulikɛla e ko min ye haramu ye i yɛrɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsa o ma ni alimami ko nin ye haramu ye i yɛrɛ kɔlɔsa o ma bon ni ko nin ye ɲamarikande ni ko nin ye ɲamarikande ala ko nin ka kɛ i ka se k'o kala ni ala ko nin ka kɛ bɛɛ i tɛ se k'o bɛɛ kɛ e kɛra alimami cogo cogo i kɛra wajulikɛla cogo cogo e tɛ se ka ala ka ɲamarikan bɛɛ kɛ i tɛ se ka ciden ka ɲamarikan bɛɛ kɛ i b'i ka seko de kala minnu kɔni ye wajibuw ye fardaw ye olu wajibiri kan i tɛ olu tɛ i bɛ olu kɛ mais minnu ye mustahabuw ye ala ko fattaqullaha mastata'tum i b'i ka seko k'o la ciren ko ja amratukum bi sifatu minhu mastata'tum akon ni nyaw nyamra ni minye aya seko kala donc nyuman ko ni tese ka beke mais minye wajibu ye nyamar kaw iko ke minye haram ko ye u ye ko to wote almami doronyo ye bede akanyi ni kalifulana ko mu ko ni ye dumuni ke ko ka fo abarika ko be chogodi ala de be dusukundo ani nin kuma donna silamaw ewa jamana kono cogo min an to cogo do mais an ba bila ko ɲuman de ka a koro de barakallahu fikum ciden ko ni ye dumuni kɛ mɔgɔw ye ka duwawu k'u ye a laɲini ye o de kuma in kɔni an b'a laɲini bila o de kan mais ni ko wɛrɛ min bɛ mɔgɔ min ka dusukun kɔnɔ innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ko an ye kawariju minnu fɔ yala dori ke baw du doyo sɔrɔ laban mun y'u bila ni ciden ko jamakulu 70 min fililen do bo de kɔnɔ o dori ke baw doyo bila o de y'a to ngo dori ke baw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka kafiriya la dori ke baw minnu mu kafiriya ulu ko be jamakulu 72 in de la ni ciden ko sallallahu alaihi wasallam aftaragat yahud ala ida wasawina firiga وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما آن آل وصحابي وفي رواية هم الجماعة شيدين كو يهودا وفرافرالا كاكي جمع كلوبي ولون فلاني كلي نصارى وفرافرالا كاكي جمع كلوبي ولون فلاني فلا عليك منتم بنا فرافرا كاكي جمع كلوبي ولون فلاني سبا mais a bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ ni jamakulu kelen tɛ 73 72 in bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ jamakulu kelen de bɛ kisi o ko ciden ma o jamakulu kelen ye juma ye a ko ne ni n ka sɛbaw bɛ min kan ni mɔgɔ minnu b'o kan olu de kisibaga ye na cogo dɔ la ko olu de ye jama ye minnu farala ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan jama ye jɔn ye sɛbaw taabinaw nin jamakulu saba ka dusukunan siri kɛra nun ye u ka bato cogo kɛra min ye ni mɔgɔ minnu b'o kan olu de kisibaga ye sinon a tɔ bɛ tasuma dun kɛ donc jama ewa dɔɔni kɛbaga fan caman ye kawariju bila olu de la hari ali ibn abi talib delila ka ɲininka ale min ye kawariju ale min y'u faga u ko ali ibn abi talib ma kafiru de wa a ko bil kufru hum faru a ko bolila kafiriya de ɲɛ a ko bolila kafiriya de ɲɛ donc ali mu kafiriya hari ali ibn abi talib mu kafiriya ali ibn abi talib y'u jate mina jama fililen de dɔrɔn u filila u ma faamu amu kafiriya wala donc jamakulu joni kebaga fan caman bolo kawariju be 72 in de la mɔgɔ fililenw de do tasuma dunkoy de do mais donc kebaw fana do sɔrɔ la ɲ'a fɔ cogo min u y'u kafiriya comme ɲe Cheikh Abdallah Bumbaji ta min fɔ ale b'a ka kafiru de do
hadisai ngoso yamruquna min ad-dini maruqu sahmi min ar-ramiya ako yala munu budde bukata salafiya ma donc an fana ka joyore munya kawarji koda an ka joyoro ye minye mo ba dambi kata salafiya ma ama korbaw a ceo a muso a demisenio ninja makulu akama bowla kana gerula akanu ka kuma ulame akanu ka kitabu dilale lame kitabu dilale laje akama bula pe jamakulu fili lende do akama bula pe akana faruka ka foila akana yew ka tanu bagala akana yew ka majumu bagala akana yew ka ku sembentiya bagawula aka yiro majanyuma pe donc min ye sarafu salu te min te nyogo sirala don ni mogo min kalana eni mogo min be nyogo do ni hakilina sugu bale ni be se ka munakaso ka nesi hakaye ka sira irala abe komina amani ibe se ko ke komi ibn abbas tara khawarij nunun kuma nyogo nya chogomi parce que umu famule neto ba woro ali ibn abi talib la ulude tunye khawarij tara faranyogon ka dugu dolo ka harurat al haruruya utara faranyogon ka ibn abbas taru munakasa tume ma yu kuma nyogonya mogo ba woro de do ba fula tubira kabula ni ibn abbas ka kuma nyogonya ni ana kam ewa munakasa ba fula tubira donc nu o doni be e fana bolo ibe se ko munakasa ka de layru la kan nasiha ku ye ibe se ko ke nu yu kan nasiha mina fule nu ma kan nasiha mina ika iko dini shew fula ikata kuto ikana faruka iki yere kolosuma iki yere mabuma donc ambe min fo salafu ya musona chena demiseni makoroba anjo yoro yo ode na ya soro fanga be islamiyala ukanka fagade comme ali yu faga chogomi parce que tide nya nyamra no de na yu ye yoro yoro ayu faga na yu yoro yoro ayu faga be hadisa dola anya hadisa do kala ukam mankutula sisa tiden ko nu bora yu faga o ko fe nu sagira kabo ayu faga awa tiden ko num tuba liman qatala ma qataluhu arjanna be mo min ni yu faga ube yu faga ni fanga be islamiyala ukanka faga de ku kelede comme ali ibn abi talib yo ke chogomi mais tant que o fanga te islamiyala o fanga te islama o fanga te salafu la munum be ahli sunna wal jamaa kasiraka no fanga te awla wo moy tawe o shete awye aya yere korosu umma kamma bu ma kana gerula aita to kele na to ni na folo ko anko ka sigi mimbari ka ube dersula ka fama la goshi kawari jogodo ko yala fama min tilelendo ube fama min jengelendo hadisa yere nana fama kola abe kambe fama jengelende ma fama tilele kuma to kawo ciden cinka seba ayet ciden yininka lesuna nishalukan ani imamin adili ko cide an tin yininka fama tilele an take kin yinin ko la de walakin nishalukan man fala kaja wa kaja fajakara sarra akun me an kan yinin kalibe famau de ka famun min benninke sebo nye ko jugu jate fama munu benninke fama tilele fama nyuma an take ku yinin ka wutu nyogona la de fama jengene fama tunyali kala min benninke an bake ki yinin ka odela kiden ku ittaqullaha wasmu watu akwa yashra alanye aka ka kuma lame aka tuwa ko aka na buwa ko kiden yode fo sallallahu nyinyi huje fataka hadisai kiden ko ayi mawbe na bonne ko fe sayaqumu fihum yakunu a'immatu badi yahduna bighairi hadi wa yatasannuna bighairi sunnati
akon yeno bena ne kofe ube kanda shirawtan ka kanda sirate minye ube sunnawtan ka sunnate sayaqumu fihim rijalu qulubuhum qulubu sayatin fi jismani al-insi o fama sugu mo be soro wula setane dusuku de bala hadamaden fari kono mo be soro fama wula setane dusuku de bala hadamaden fari kono kuje fata buri yamani ko o wakati yanya marni minye ako atile amir wa in daraba jaharakat wa gajamalaka ako bi nyamar ni minya wakati nyema tuga ko hari na yi goshi ko de la kikan na folo boshila e ka to ko abete meninka o de ya ton ko kalambali ya de be haran ka karamo yere la jamana kono o de jamana noni mene an ka karamo yere de ma de law famu ulu de ma sunna yin famu ulu yere de ma salafiya famu o de jamana noni hadisa bebe hadisa keme ani hadisa tani nani wa ube hadisa nani a bebe fama jugu de kani fama jengelew fama tilele fama nyuma kuma to kawo kuma be fama jengelew yere de kamene ni nyenye ni kan foro jabwe aha bo nya famu ayan surnya ko ka subu haddo ye ko Muhammad ibn Wahhab ka dawa ko ayejji hadu de ke ani silamo tumbe nyogona ani munun tumbe kele ke silamo de do Muhammad ibn Wahhab majjahadu wuli tamam ko kelete Muhammad ibn Wahhab ya ka dawa ke fama tumba gegede do ba fu ko ba fagaire ana leile diriya ayi Muhammad ibn Suudu sore atara duga ka kalanden fe Muhammad ibn Suudu kam muso de ya fuaye ka fo karamogo do donnai ka jamana kono ala fule ka hera de sama kana hima fere ke yi be se ka ninde me chogomi aka dawala na be se ka fangaso Muhammad ibn Suudu ko basitala akona nani ma wakati me ba de me chogoma de muso ko ayide kanan ni makono ko akana ifede kana wede fana parce que famo de bake ka genge asiranendo ni e ya wode kanin yere madro mugo ba jate mina kuyi ba fagade hakili te sigi abe yoro mi ede kata segere Muhammad ibn Suudu ya aka muso in ka kuma mina atara Muhammad ibn Wahhab atara asegere aka kalanden ka sokono ukumana aya ka dawa chogo foye aka dawa chogo Muhammad ibn Suudu masake de do aka dawa chogo diara ye aya bismillah uye saratu uke ako e ka dina deme ni ka doniye ni fana be dina deme ni ka bamuruye mali yere fana sisa ni mali kam masake uye jahadu wuli ko doni ke baw ka jahadu ko nofe amba ko bantake Muhammad ibn Suudu ma jahadu ke ne yere kata silama fagade fama de ye jahadu wuli abe fama nofe o yere uma jahadu wuli kata baga mo mare Muhammad ibn Wahhab ya ka dawa de ke mogo kuma sira kadwa ka dawala mogo be boyoro ja ubena kalafe ubena dina kafe munu ni silamiya jugu ye tawhidi jugu sunna jugu ulu be ko ku ta toye ube kele forme ka jamata ku bena kele donc nun fana masake de afana ba kele boro forme ube kele ke ni mogo nana ku bu kele be seyma ala bu demika ni mogo nana ku ba kele ka ka dawa da sirala ubi kele ala bu demika fo usera ka silamiya sabata kera nin cogo de la Muhammad ibn Wahhab makele ta mosi kamate ama bo fama fana kofe ko abeta kele ke na yere de fama de be kele ke o yere uku ta to yede munun ko ulu ta to ya ka dawa ka jense nu be kele forma kama ku be na kele nin fana masake de kele bolo ba bolo o afana bu kele ko kera nin cogo de la donc mosi kana de la keri ni Muhammad ibn Wahhab ma mosi kele ama bo fama kofe abada ama bo fama kama abada
kwambal ma muso do aye ɲininkali fula de kɛ ɲininkali fɔlɔ a ko cɛ dɔ de don ko cɛ in a vayasira k'a ka muso fula de b'a bolo k'u to a ka so kɔnɔ u n'a dɔgɔnin a b'a hakɛ to cani cɛ in ka bɔ vayasi yɔrɔ la a ka muso fɔlɔ ni a ka dɔgɔnin kɛra ɲɔgɔn fɛ ka jɛ a ka muso nɔfɛ f'o kɛra kɔnɔ ye a kɔni y'a da de o ka ten o kɔfɛ a taara vayasi wɛrɛ la a sɔmina ko dɔgɔnin ni muso filanan in fana bɛ ɲɔgɔn fɛ talifoniw kuma la ani vocaliw cogo la ko ale bɛ nin kɛ cogo di muso min ye jɛnɛya in kɛ nin cogo la a b'a bila de wa ani a filanan dɔgɔnin ye kɔnɔ min da muso in na o den bɛ kɛ cogo di nin ye ɲininkali fɔlɔ ye nin ɲininkali jaabu an bɛ min fɔ a ka dɔgɔnin fɔlɔ dɔgɔnin n'a ka muso a k'u bɔ du kelen kɔnɔ dɔgɔnin n'a ka muso a k'u bɔ ɲɔgɔn kan k'u bɔ du kelen kɔnɔ n'ale yɛrɛ de ka du dɔn a k'a fɛ o dɔgɔnin ɲa ka yɔrɔ ɲini a k'a bɔ a ka musow cɛ la u bɛ ni u jamajɛn de don u bɛ du kɔnɔ ni se b'a ye a k'a ka denbaya bɔ du kɔnɔ ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka taa ka musow bila k'u bila ɲɔgɔn kan n'o bɛ se ka kɛ a fura ye ni musow ka jogo tɛ n'u ni diɲɛ cɛ bɛɛ b'a kɛ u ni nin de y'a kɛ nin de b'a lase u ma so kɔnɔ k'u bɔ ɲɔgɔn kan ni musow ka jogo tɛ mɛ n'a y'a sɔrɔ nin jɛnɛya in kɛra musow yɛrɛ de ka jogo ye sa hali n'a taara yɔrɔ wɛrɛ ani nin bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ni cɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ min b'a kala a ka muso in bila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɲininkara ni ɲɔgɔn na ma n ka muso a bɛ jɛnɛya kɛ n b'a kɛ cogo di Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko tant que muso bɛ jɛnɛya kɛ a bila n'i ma bila i bɛ kɛ dayusu ye ciden ko salasatu harama Allahu alaihim aljanna mudminul khamr wal aqu wad dayus alladhi yaqurru su fi ahlihi ciden ko mɔgɔ saba bɛ ala ya aljanna haramuya uluma min bɛ dume dolo min kan ani bangebaga kutabaga ani dayusu u ko dayusu ye mun ye a ko mɔgɔ min kɔlankolon kojugu jɛnɛya i ka denbaya ba kɛ i b'a dɔn i bɛ sagi ka sabata kan donc ni muso min ka jogo kɛra o ye min bɛ dɔnnikɛbaa bolo ciden ka harisa kɔsɔn kan'a mara dɛ n'i y'a mara i kɛra dayusu n'a kɛra jogo de a kɛra jɛnɛya kɛlɛ de a bila dɛ n'i y'a mara i kɛra dayusu ye mais n'a y'a sɔrɔ a jogo tɛ nin de kɛra sababu ka lase a ma kataw sira kan u bɔ ɲɔgɔn kan n'a jogo da bɛ bila mais min ye den ka kibariya ye an y'o fɔ hari o don an bɛ suratu nuru tawsiri min na golofu la den ye ta de ye alwaladu lil firas min b'a bɔ e ka denya la n'i b'a fɛ ka ba la ka bɔ i ka denya la a bɛ taa mahakama sariya de la qadi fɛ a bɛ taa qadi de fɛ i ni muso a bɛ jɔ ka li'anu kɛ li'anu a bɛ suratu nuru kɔnɔ e bɛ kali siɲɛ 4 k'a fɔ n ye min fɔ ko n den tɛ n ye tiɲɛ de fɔ siɲɛ 5nan i b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ne ye nkalon de da muso la min ye ala ka dangaya bɛ ne kan ni e y'i ka 5 kɛ janga ka taa ɲɛsira muso ma hadu ni muso ma se ka 5 kɛ muso in bɛ faga n'a y'a sɔrɔ sariya bɛ mahakama sariya bɛ ale ma se ka kali ka 5 in fɔ jɛnɛya sabatira ka a furulen a bɛ fara kɛru ka faga n'a b'a fɛ n'a t'a fɛ o lajaba k'a sɔrɔ a fana bɛ kalili 5 kɛ a bɛ 4 kɛ i ye min fɔ i ye nkalon de dan ne la i den de dɔn 5nan a b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ e ye tiɲɛ de fɔ ko i ka den tɛ ala ka dimi bɛ ne kan e y'i ka 5 fɔ muso y'a ka 5 fɔ o yɔrɔnin kelen bɛ furu bɛ bɔ in n'a cɛ bada e tɛ se ka ni muso in fura n'a ka den bɛ ta a n'a den bɛ taa ka faso kɔnɔ nin de bɛ den in bɔ i ka denya la o sariya fana tɛ jamana kɔnɔ donc o la den bɛ to e ka denya fɛ a tɛ se ka bɔ ni nin sariya tɛ anu dɔrɔn de bɛ se ka gɛn ka bɔ i la hali ni muso yɛrɛ jɔra a la sisan i y'a dɔn silamɛ sariya tɛ hadu tɛ hali ni muso yɛrɛ ko tiɲɛ la i ka den tɛ dɛ o t'a bɔ i ka denya la bada fo liyanu de ka kɛ ni liyanu de ma kɛ a tɛ bɔ i ka denya la n'u ye ijimawu dɛ Ibn Qayyim ko nin ye ijimawu dɛ
ka fo dambe be sabatini firasu ye ako bi intifaqil ulama ko doni kaba be de bennoka ka fo dambe be sabatini firasu ye fo itese ka boy ka denya la fo lianu ako doni kaba be de benne boka so so li to la er doni kaba bolo donc ne nyini kan fo jamu akan nyini kan fulana ko ewa minye ewa muhodo ufa ta sara ka ciye tu bolo ko minye u koroke korobaye ko fa sara ka dumi to u bolo ciye la ko ale ye du yin fere aka balima u do balima kena balima muso do ale ulu so na balima kena balima muso do be ulu fana tabe shembe ciye la ama ulu so ama munun so do fana fere la a wari tilala ulu kuma do soro la donc kelen de wulila balima ke min ma do soro o de wulila ka fa balima muso fura ka fara balima muso fura min ma fen soro ko sisa an ka ta an koroke ma ye du min fere ni an ma do soro la an ka tan tanyini ko balima muso fura in fana farala kelen ko ale be fara u koroke in ka u keta u ka hakke nyini kelen be akon be min faye awye an ka ni alato an ka ji an ka ni alato ku kan kan munke munun ko bu ka hakke nyini cinya de bu bulu ka hakke nyini nu yere yado an be se kan ka hakke nyini an ban ka hakke soro ku ka hakke nyini de ku ka hakke soro be mun fo yode nu yere yado an nyini yoro tambolo ube nanya nyini an ta soro an be na balawni fitna de sorala ubani alato ute perdi sinya fula na mu hakke duma jiya kono la garaba duma ko ka furu sa cogodi sarti de bunu ñogon cewa ko do de do muso folo ba bolo ko ale ba fe ka fulana furu ko aya fo muso folo ye ko aba ki ka fulana furu ko muso folo maso ko ya la be daga le ka muso folo yimbila ka fulana ko furu ba ayi bilalite na folo na amaso de silamiya sariya me ale ka sombaliya ke ko eki ka muso furu toy ide bi ka muso furu ni ale yere de beta na yere a beta me amashe ko e ka bilaw tanke ale ma fonte toy bolo ni abdulali de te e fanala ato ya na sombaliya hari ni ale maso ale te se ka impoje e ka koy kani ka muso furu na furu eki ka muso furu na furu ka faraka ama jere koy ba ale bilaw ni adonna da kunte toyi bolo ne be tare mbila ne to toyi bolo o wati be se kabila me na mo nyini efe ale banna e kana furu ale ka banni te se ka bali e ka muso furu bali sariala e ke ka muso fura na furu kanati na be sabati aka sabati na ale de beta ama jere e ko kabila koni ewa muso ko abaka furusa obe furusa kumbo ba abe furusa kumbo de ni sarti be ni muso ce iya do ba fe akomoni gamu ube akomu mona gami aya sarti de ni ye ne furute muso furu ka faranka de i jennani o sarate wal muslimuna ala surutihim ani ciden ko sarati min kan ka dafa ni sarati be sarati min kera sababu ka muso nyefela la daga ye nete furi ma de ni ne furuli ma ite do fara ne ka de i sonna munya to afuruli ma sisa sarati de fule ka nyefela la daga ye donc ciden ko sarati min kan ka dafa ka timi sarati be ko yode donc sarati bina ce ate daga tanke ni sarati tara i ka muso fulana i ka muso wore faraka ni ku be muso fure faraka wala ale muso min ni sarti tale de ba kaswala i ku be fulana tamma sarti ni nare yen jamfa me tayro te ne bolo nette se ka tayro were ne jenanai me yin jamfa de na al jenana fule na ku an saratira ka de ne te jenaye ndin ka furusa wordu babula ka furusa ni sarti be me ni sarti te wordu ta bolo ko ka furusa nai
parce que ciden ko muso ako ni bilali nyini i chefe kasro basi site ako arjanna kasana haramima ita soro inun kono ni basi te donc ale ka fulana furu o te basi yo na ya soro sarti bi na cira i janfa basi be mais sarti ni na ce kana alaka halala ko edo a haramuya kana bali alaka halala la wordu ci bolo wala ko ibi ka furu sanoe o te furu sa kumbo ibolo donc ambe min fo ni o ninde ni sarti be wordu bi bolo ni ma jena yiki ka furusa mais ni sarti te furusa kunte parce que ay alaka halala de ke ala de yalla daga e kana abali alaka halala la bon ko bara juma be mo bo silamiya kono ko do ko mushrikani kafira o kaddu o kajja fenta nana fenta nyire be folo na waqidul islam Muhammad ibn Wahhab ye fentan fara nyogon ka o de ya kumba bawye ni ye minke ni ka silamiya be burja kuma mi Sheikh Salih Fawzan yo kitabu sarahu ako femmin be mo la bo silamiya kono ko beta fenke menani la mais munna Sheikh Muhammad ibn Wahhab ye tayin tomo tayin de ka keli kacha mo bolo tayin de ka keli kacha mo bolo ulu de ya kumba bawye o de ya to tanto monala sino akacha bo kaira kam mo bula bo silamiya kono ibe la bo silamiya kono ni yoro sabaye inne be seki la bo silamiya kono kele idu sukuna siri be seki la bo silamiya kono fula ke wale be seki la bo silamiya kono saba silamiya guruja fembe boni yoro sabadu kila bo silamiya kono ni ala nani iye cide nani iye silamiya dina nani ibora silamiya kono ni nenye dusukun kila bo silamiya kono ni sikara silamiya la dusukun kono doro ibora silamiya kono ni madda silamiya la imadda ala kola imadda arjanna kola imadda jannaba kola doro kafiriyara isika dole doro kafiriyara ke wale bi kafir la misaliya munye eye qur'ana ta ka da ki senta ka joaka ka diga ka puru ka qur'ana doya i kafir yara o bi kafiriya donc hada madimbe bo silamiya kono ne yoro sabare akelen kele ye femmin fo ni neye nembe se la bo silamiya kono dusukun be se la bo silamiya kono ke wale be se la bo silamiya kono silamiya bo fonche kacha har ya banka fi hula babul mudtar murtadi abe har fiqhu kono murti mo mi femminu bu illa murti ki la bo silamiya kono bonda bala har fiqhu kono donc hada ma dembe ke silamiya kono ni ka silamiya be guruja komi niye sallide ta niye sugune ke salliji be tiya to mi dai ewa kito silamiya fana la ko do be ba guruja pe mi akacha anya fu chogo mi kota o da ya bere bai سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم